Ani cikan ballen sɔrɔ sɔgɔmada na k'a fɔ ko busiw taara grève la musow ka tile saba grève in a bɛ anw concerné ka d'a kan ne ye Ablaye Balo ye n bɛ jɛkulu n'i y'a fɛ jɛkulu bɛ consommateurs défend négociation in kɔnɔ n da donna a bɛɛ lajɛlen na an kun bɛɛ bɛ dɔn a dogolen tɛ maliyɛn tun kɛra 800 ye sogokuluman tun kɛra 600 ye a kɛra mankanba ye Mali kɔnɔ yan nɔ consommateur bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ka d'a kan da dumuni minnu a bɛ don an ka nanafɛnw na kosɛbɛ gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ ani busiw kumana ani yɛrɛ consommateur kumana o wagati o nana bɔ ni bɛnkan ye bɛnkan min y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye i jɔyɔrɔ la o wagati kɔnɔna na ko sogo kulo mun taara 800 na n'o ye sogobu ye ko kana 560 la sogo mun taara 600 la n'o ye sogo kuloma ye ko kana 460 la k'olu bɛ o kɛ jamanadenw ye kalo 2 kɔnɔ kalo 2 in misaliya ye k'a fɔ o bɛ kɛ k'a sɔrɔ an bɛ samiya la binkɛnɛ bɔra yanni kalo 2 in ka ban bagan dumuni bɛ na donc sogo da bɛ jigin donc yanni tilema ka bɔ gouvernement bɛ disposition wɛrɛ ta pour que sogo kana se ka yɛlɛ ka se nin prix la o de kɔnɔna na gouvernement kun y'a yira jamanadenw bɛɛ lajɛlen busiw la sigi k'a fɔ 460 ani 60 ni o ye sogo ɲuman ani kuma ye donc o de opération daminɛna an bɛɛ y'an bolonɔ bila an nisɔndiya an ni gouvernement ka remercier ka gouvernement ye ka kuma caman fɔ nka bi k'a fɔ maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye baara in daminɛna a tɛ tɛmɛ kalo kelen ka gɛlɛya nana ka na don baara in kɔnɔna na an y'a ye ministre ye lettre circulaire bɔ k'a fɔ ko gɛlɛya donna baara kɔnɔ donc baara in ale b'a ɲɔngiri fɔlɔ ko fo ka se nin utukalo tile 10 ma a bɛ fɔ min ma ko service de prix n'o u b'an ka dumunifɛnw prix sigi n'o ye commission technique ye ko olu na sigi sɛgɛsɛgɛli kɛ pour que ka hakili jagabɔ kɛ pour que sogoko in ka se ka continuer sogoko ka se ka to a minɛn kɔnɔna na mun nana busiw ka tile saba grève ye k'o fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko u dɔn ka d'a kan busiw ko k'u ka wari de tɛ ka sara depuis seli tɛmɛna nin y'a dɔgɔkun kelen u ka wari tɛ ka sara misali la ne yɛrɛ wulila n ye sugu caman kunu n ye sugu kɛ kunu busiw ka fiche yira n na dɔw ka wariw bɛ yen 100 ni 60 dɔw ka wariw bɛ yen 500 000 dɔw ka wariw bɛ yen 2 dɔw ka wariw bɛ yen 3 an ye kibaruya min sɔrɔ busiw ka syndicat da ka d'a kan o ye ne wele k'u bɛ tile saba baara bila kɛ sogo ti faga abattoir si la hali minnu mana sogo ka ɲamana minnu bɛ sogo faga ɲamana n'u nana n'a ye Bamakɔ suguw kɔnɔna na olu busi syndicat bɛ wuli u bɛ sogo ye u b'a bɛɛ ramasser ko sogo ti feere fo tile saba ni tile saba kɛra ni gouvernement ma réagir donc olu bɛ obligé k'u ka misi faga ka sogo feere a prix kɔrɔ la ça veut dire que buma an bɛna misi na koloma an bɛna 600 la an kun ye nin mɛn an tɛ se ka sigi n'an ma jamanadenw ladɔnniya ka d'a kan an bɛ tile k'o de fɔ gouvernement ɲɛna ne fɛn fɛn a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na ni défaillance tɛna bɔ a kɔnɔ na ni fili ɲɔgɔnma tɛna bɔ a kɔnɔ na an fara ɲɔgɔn fɔ gouvernement ye a bɛ fɛn kɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ kunnafoni kana di jamanadenw ma kunnafoni bɛ se ka taa kɛ gasi ye tuguni gouvernement yɛrɛ ma mais mun nana ne nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen an b'a da don o yɔrɔ la dɔɔni ka d'a kan gouvernement ye prévision dɔ de ta c'est-à-dire tɛ minɛ Bamakɔ ni a nɔngandugu n'o ye Kati ye n'a fɔra ko misi 2000 kan ka faga abattoir bɛɛ lajɛlen na subvention ko in donnen a la misi fagata taara ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo misi 5000 la olu ye misi 2000 de wari jate minɛ donc wari taara 5000 la jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gouvernement ye hakilina de ta donc gouvernement ye hakilina min ta ko wari min kan ka bɔ misi hakɛya min kan ka faga a tɛmɛna o kan c'est-à-dire a y'o doubler an bɛ se ka fɔ ko fo k'a tripler fo k'o ɲɔgɔn 2 yɛlɛ a kan donc prévision wari min kun ŋaniyalen n'u bolo budget la k'u bɛ na kalo 2 opération kɛ ni o ye n'an ka faamuya la wari in de dɛsɛla busiw ka wari tɛ ka se ka sara busiw fana ko n'olu ka wari tɛ ka se ka sara olu tɛ ka se ka baara kɛ fili bɛ yɔrɔ jumɛn na ka d'a kan ni baara in fana bɛ kɛ gouvernement ka service technique fana ni busi ɲɛmɔgɔw bɛ sigi o bɛ aw ɲininka a bɛ sogo joli de faga tile kɔnɔna na olu b'o fɔ gouvernement ɲɛna gouvernement b'a ka jateminɛ kɛ a kan donc fili bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ
donc an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ an consommateur ɲɛmɔgɔw an ka jɛ an ka sigi tuguni an ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ pour que nin ko in a ka se ka réparer joona sogo ka to 560 la a nɔ na a ka to 460 la a nɔ na koloma ni buma n'i y'a d'an consommateur yɛrɛ ma an bɛ ka jamana gɛlɛya de lajɛ sinon an bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que sogo ka se ka jigin ka tɛmɛ nin kan secteur de consommation bɛɛ lajɛlen gɛlɛya donna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mais ni mun ɲɛnabɔra an kana sɔn ka segin o gɛlɛya fana kana tuguni donc an bɛ gouvernement wele ka service technique wele ka boucher wele gouvernement k'an bɛɛ lajɛlen wele ka sigi parce que bolo mana funu a bɛ d'a tigi de kun crise la an ko tubabukan na ko c'est mondial a bɛ diɲɛ fan bɛɛ mais e mun b'i ka jamana kɔnɔ ni e bɛ balo su ani tile ka fiɲɛ minɛ ka bila i ka jamana kɔnɔ su ani tile i bɛ i ta de jɔrɔ sinon gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc an b'an balima busew fana wele an ka sɔn kana sigi ka fɔ kɔnɔna na ministre ka bɛɛ lajɛlen wele ka service technique lasigi ka boucher lasigi ka DNPA lasigi surtout technique fɛn fɛn dabɔ a la n'an consommateur an ka sigi ka fɔ ka kuma kɛ ko sigi ka fɔ ye damu ye pour que bɛnkan ka sɔrɔ nin ko in na teliyala sogo prix a ka to a nɔ na parce que ministre ye tile 10 mun fɔ an filɛ nin ye tubabukalo tile 6 de la bi bi in na tile 5 tile 6 kɔnɔna na ale ko tile 10 boucher ko tile 3 donc yanni o cɛ ni gouvernement ma kan jɔlen fɔ boucher ɲɛna boucher bɛna obligé de u bɛ sogo bɔ u b'a feere 600 koloma 800 buma an consommateur fana tɛna sɔn o ma donc finalement a bɛna kɛ ko dɔ ye komi tɛ ko bɛnta ye donc an bɛ gouvernement wele a ka dialogue dayɛlɛ rapidement pour que sogo prix kana yɛlɛ ka tɛmɛ 560 kan ani 460 kan balimaw kibaruya teliman tun bɛ an consommateur bolo bi ka da maliyɛnw tulo kan o de ye kibaruya in ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulah